Actuel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ foli di aw ma an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la an kun famana an karamɔgɔkɛ ma an kun famana an ka morikɛ ma an kun famana an ka jinɛtigi ma n'o ye Buwa Samakɛ ye ka bɔ Keleya n'a sigilen bɛ Bamakɔ Garantibugu a ka du bɛ bi an nana fɛ yen a bɛ ka fama mɔgɔw y'a laɲini cogo bɛɛ la an wulila ka na walasa Buwa bɛ se ka dɔ fɔ a bɛ se ka dɔ fɔ an ye mun kan jinɛtigiya kan a bɛ se ka dɔ fɔ an ye mun kan moriya kan a bɛ se ka dɔ fɔ an ye mun kan cɛ 30 kan walima hakili bɛna se fɛn o fɛn ma ɲininkali sira fɛ donc an b'a laɲini karamɔgɔ fɛ a ka sabali a k'a da dɔ la dɔɔni walasa a bɛ se ka filɛbagaw ni kanubagaw bɔ kun fana cogo min na ani k'u lawasa émission kɔnɔna la an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bisimila émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Buwa Samakɛ ka bɔ Keleya ni sigilen bɛ bi Garantibugu kɔsa in na i tun bɛ Côte d'Ivoire an bɛ foli k'i la fɔlɔ yala i ɲuman seginna donc an bɛ foli di Ivoirien bɛɛ ma minnu y'i bonya k'i karama i sigiyɔrɔ la an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ bonya bɛ émission na donc an bɛ foli ni tanni kɛ yanni an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ. Ala sɔnna an b'a fɔ bada uzubillahi mina shaitanir rajim bi ismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔfɛ ni bɛɛ ka kuma ni bɛɛ ka waati ye na Ala ka jɛn na Ala sɔnna. Karamɔgɔ Buwa a diyara n ye kosɛbɛ foli ni tanni a bɛnna an ma kosɛbɛ i sɔnna ka kuma Actuel Media sanfɛ nin ye a siɲɛ hakili la a bɛ sɔn ka se 4 ma bi voilà ɲininkali fɔlɔ min bɛ n bolo foli ni tanni kɔfɛ an bɛna an da don o la n'o ye Buwa Samakɛ yɛrɛ i ye jinɛtigi ye mori ye cɛ 30 fɛnɛ o gundo fɛnɛ bɛ aw bolo ka sababu kɛ aw ka bonda tɛ bonda lankolon ye Keleya kɔnɔ Jitumu kɔnɔ yala Buwa Samakɛ n bɛ fɛ an ka kuma cɛ 30 kan cɛ 30 yɛrɛ ye mun ye a bɛ se ka mun dilan a bɛ se ka mun tiɲɛ an ka émission ɲininkali fɔlɔ kɛ n'o ye. Alhamdulillah i bɔra ka dase dɔnni ma bi dɔnni min n'a fanga ka girin kosɛbɛ dɔnni min n'a kuma fɔra maaw yɛrɛ bi siran dɔnni min yɛrɛ ɲɛ e da toro dɔnni de la ɲɛ n'o ye cɛ 30 ye cɛ 30 ale ye dɔnni ye dɔnni min sigilen bɛ kala ani koori kan ni dɔw ko a ma kala ani tɔmi kala ni koori kala ale ye 15 ye koori ale fana ye 15 ye cɛ 30 ye dɔnni ye min na ale bi ci o ci cogo in de la koori 15 u b'o wele ko kafiri cɛ 15 kala 15 u b'o wele ko silamɛ cɛ 15 donc ne cɛ 15 fara cɛ 15 kan o bi cɛ 30 di a tɔgɔ cɛ 30 a nana nin sira in de fɛ ni Ala ka jɛn cɛ 30 yɛrɛ ye dɔnni ye dɔnni min ni ale ni dɔnni bɛɛ lajɛlen bi jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔnni dɔw bɛ olu bi dɔnni dɔw de accepter mais u bi ban dɔnni dɔ la nka mɛ cɛ 30 ye dɔnni ye dɔnni min n'ale ni dɔnni bɛɛ lajɛlen bi jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 30 ni Ala tɔgɔ bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 30 ani jinɛ tɔgɔ bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 30 ni wurahaniya tɔgɔ bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 30 ni jiri bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ 30 ye dɔnni min n'a sɔnna ka dɔnni bɛɛ accepter hali an ka bamanan kirisi minnu bɛ yen olu ni cɛ 30 bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lahalaya dɔ nɔfɛ cɛ 30 yɛrɛ ye so 16 de o so 16 in i bi mɛn n'i y'a mɛn cɛ o cɛ da a ye ne ladege a kɔnɔ de n'o tɛ bɛɛ b'a fɔ cɛ 30 nasira dɔ bɛ n bolo cɛ 30 bi taa mais cɛ 30 yɛrɛ kitabu dafalen Ala sɔnna k'o de di ne ma kan to funanŋɛniya kɔnɔna na cɛ 30 ye so 16 cɛ 30 so dɔw bɛ yen a so fɔlɔ Isiyaka ale bi adamaden sama de ka bɔ dabali jugu kɔnɔ k'i sama ka bɔ siri gɛlɛn kɔnɔ e min bɛ yen n'i ko k'i ka ko datugulen don ale bɛ k'i ka ko de dayɛlɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ale so kelen de bi dɔ bolo a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ni gɛrɛsɛgɛw la a bɛ mɔgɔw ka musoko baarako la a bɛ mɔgɔw ka nafoloko baarako la a bɛ maa ka fɛn bɛɛ kɛ n'o kelen de ye e bɛ ka baara bɛɛ kɛ n'o kelen ye est-ce que o baara bɛɛ bɛ se ka jaabi wa o la ni maa min m'a faamu o b'a fɔ ko cɛ 30 baara ti jaabi n y'a dɔ kɛ ka tɛmɛ a ma jaabi n bolo n y'a dɔ kɛ tan a ma jaabi n bolo dɔ wɛrɛ tɛ min kan ka mission min kɛ a ma bila o mission in de la bila mission wɛrɛ de la min t'a ka mission cɛ 30 so filanan ale ti foyi kama gɛrɛsɛgɛ ko kɔ e maa min bɛ fɛ i ka gɛrɛsɛgɛ de i ka dayɛlɛ o kɛla furuko ye wa o kɛla baarako ye wa o kɛla sɔrɔko ye wa e bɛ fɛ i ka gɛrɛsɛgɛ de i ka dayɛlɛ a kɛla denko ye wa ale bɛ yen o dɔrɔn de kama ale bɛ maa dɛmɛ ka se k'i ka gɛrɛsɛgɛ de dayɛlɛ cɛ 30 so sabanan maa min bɛ yen e bɛ ka kanu de ɲini
e bɛ fɛ cɛ dɔ de k'i kanu walima e bɛ fɛ muso de k'i kanu walima e bɛ fɛ jamakulu de k'i kanu e maa min mago bɛ dawula ni manja la cɛ bi saba so sabanan bɛ o tigi kama maa min bɛ yen n'a ka sɔrɔ ti basigi ale bɛ nafolo sɔrɔ cogoya min na a bɛ taa ten cɛ bi saba so naaninan bɛ o tigi de kama k'i ka sɔrɔ basigi e ka se ka nafolo mugu kɔnte ka fara ɲɔgɔn kan a caman fo ka tila k'i hakili sigi n'a ye ale bɛ o de kama cɛ bi saba so duurunan e min bɛ jama ɲini na i ye mori de ye i bɛ jama ɲini na i ye commerçant de ye i bɛ jama ɲini na walima i ye wajulukɛla de e mana kɛ baara kɛbaga ye e bɛ fɛ ka jama caman de sɔrɔ cɛ bi saba so duurunan bɛ e de kama ka jama karaba ka ɲɛsin e ma cɛ bi saba so wɔɔrɔnan n'i y'a mɛn dɔnnibaa b'a fɔ n bɛ dimi ta ka bɔ adamaden na ka bana ta ka bɔ adamaden na k'a bila jiri la walima ka bana ta ka bɔ adamaden na k'a bila bagan na o b'a kɛ ni cɛ bi saba so wɔɔrɔnan de ale de bɛ adamaden bana walima dimi degun minnu kelen bɛ k'i bali i ka se k'i ka ɲɛnamaya jabɔ ale de b'o degun gɛlɛnw ta ka b'i kan cɛ bi saba so wɔɔrɔnan bɔlen kɔfɛ an bɛna wolonfilanan na cɛ bi saba so wolonfilanan ale bɛ yen ka maa min bɛ yen ni e mago b'a la ka se ka muso dɔ karaba ni muso bɔra ka taa e bɛ fɛ k'i muso in karaba a ka segin ka na walima ne cɛ banna na e bɛ fɛ ka cɛ in karaba a ka segin ka na walima e bɛna na taa réunion dɔ de la walima e bɛna na taa ko dɔ de la e bɛ fɛ ne don n'o réunion in kɔnɔ walima e don n'o ko in kɔnɔ a ka to i ta la i da ka se cɛ tɔw da la maa minnu bɛ cɛ bi saba gogoro dilan u b'a dilan ni cɛ bi saba so wolonfilanan de ye a bɛ muso karaba ka di cɛ ma a bɛ cɛ yɛrɛ karaba ka di muso ma a bɛ maa dɔ karaba ka di ma a bɛ baara ni cɛ bi saba so wolonfilanan de cɛ bi saba so seeginnan maa min bɔra a faso jamana kɔnɔ walima a fa dugu la a taara dugu wɛrɛ la ɲinini na cɛ bi saba so seeginnan bɛ olu de kama e min bɔra jamana kɔnɔ i faso kɔnɔ i taara faso wɛrɛ kɔnɔ e mago b'a la i ka se ka sɔrɔ kɛ yen ka segin joona Isaka ni yɔrɔ min filɛ nin ye ni anw ka duden tun bɛ bɔ ka taa tunga fɛ nin baara de tun bɛ k'i ye k'a f'i ye taa yanni nin waati in cɛ i bɛ segin ka na yan'o waati in cɛ wari hakɛ min b'i labɛn ka don a kɔnɔ o wari hakɛ in i b'o sɔrɔ ka bɛn o waati in ma i bɛ segin ka na faso kɔnɔ Isaka ale min filɛ nin ye n'o ye cɛ bi saba so wolonfilanan ye ale de bɛ tungarankew dɛmɛ kosɛbɛ nafoloko la gɛrɛsɛgɛko la i ka ɲinifɛn sɔrɔli la teliya la ka segin ka na faso kɔnɔ min taara n bɛ taa ɲinini kɛ dɔrɔn ka segin ka na n ala ka jɛ cɛ bi saba so kɔnɔntɔnnan o ye maa min bɛ yen ni e ye ko ɲɛɲinikɛla ye i bɛ fɛ ka dɔɔnin dɔ de ɲɛɲini o kɛra nansara dɔɔnin nasira ye walima e bɛ fɛ ka dɔɔnin de ɲɛɲini o kɛra dɔɔninfin yɛrɛ nasira ye walima o kɛra morikalan ye walima a kɛra bamananya dɔɔnin nasira ye e bɛ fɛ ka dɔɔnin de ɲini ka k'i la e bɛ fɛ ka kɛ dɔnkotigi de ye i bɛ fɛ ni ko fɔri ɲɛna ko kɛri ɲɛna a bɛɛ ka to i kɔnɔ ale bɛ o de kama so kɔnɔntɔnnan cɛ bi saba so tannan o bɛ yen masaw de kama maa min bɛ e bɛ baara dɔ la i bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ ɲini o baarada in na maa min bɛ yen ni e bɛ mɛriya nɔfɛ dibiteya nɔfɛ walima minisiriya walima e maa min bɛ yen ni e mago bɛ perezidanya yɛrɛ la ale bɛ olu mɔgɔw de kama ɲɛmɔgɔya ani kuntigiya e mago bɛ min mago mana jɔ o la cɛ bi saba so tannan bɛ yen ale b'o baara dɔrɔn de kɛ cɛ bi saba so 11nan mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu jigi y'u yɛrɛ kun dɔrɔn de jigi foyi t'u la u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ u tɛ se ka ko mana na olu ma n'olu y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen de n'u y'u da ka sunɔgɔ ka wolo u bɛ tila ka na sɔrɔ a b'o yɔrɔ kelen na a tɛ se ka bɔ yen fiyewu o min bɛ yen n'o bɛ maa min ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ cɛ bi saba so 11nan bɛ yen e de kama ka jigi d'i ma jigi minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ se ka jɔ jamana kuturu jigiya kɔrɔ jigi minnu bɛ yen u bɛ se ka jɔ dugu kuturu jigiya kɔrɔ k'olu jigiw d'i ma jigi minnu bɛ yen n'u gɛrɛla dɔrɔn u b'i ka ɲɛnɛmaya falen cɛ bi saba so 11nan bɛ yen olu de kama maa min bɛ yen ni jigi t'a la ka jigi d'a ma cɛ bi saba so 12nan o bɛ wele de ko cɛ bi saba tanganan e min bɛ yen e ko ne nɔfɛ juguya fanga yɛrɛ de ka bon mana don ko la a si ti ɲa mana ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yira k'a fɔ juguya yɛrɛ de bɛ ne kɔ juguya fin de bɛ ne kɔ k'i sama ka bɔ juguya bɛɛ minɛn kɔnɔ ka tila k'i jɔ ka tila k'a fɔ ko nin min filɛ n'i magala la tasuma b'i kan o de ye cɛ bi saba so 12nan ye ale de b'i bɔ juguyaw minɛn kɔnɔ k'i jɔ ka tila k'i tanga juguya wɛrɛ tɛ s'i la cɛ bi saba so 12nan
Isaka cɛ bi saba so 13 o ye nafolo so de ye. O y'an ka so ye. Isaka ni yɔrɔ kuma de cayalen bɛ waati in na kosɛbɛ. I bɛ maa caman ye a b'a fɔ ko nafolo baara bɛ yen o kan bɛ yen. Kan dɔ bɛ yen o ye dɔnnibaw yɛrɛ ye olu fana ko nafolo baara ti tiɲɛ ye. Hali ne bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye. Alhamdulilayi Isaka mɔgɔ b'u ka jaabi sɔrɔ bi. To ka ne wele kuma bɛɛ. Mɔgɔ b'u ka jaabi sɔrɔ bi. O jaabi ye jumɛn ye? Ni nafolo baara n'a fɔra ko ti tiɲɛ Isaka furuko baara ti tiɲɛ. Ni nafolo baara ti tiɲɛ mɔgɔ minnu ko nafolo baara ti tiɲɛ olu fana ka segin k'a fɔ tuguni ko denko baara ti tiɲɛ. Mɔgɔ minnu ko nafolo baara ti tiɲɛ u k'a fɔ ko ka bana wuli ka bɔ adamaden kan a kɛla dɔnni sira ye a kɛla dɔgɔtɔrɔ sira ye o tɛ tiɲɛ. Munna bana min bɛ bila adamaden na Ala de b'a bila adamaden na bana min bɛ wuli ka bɔ adamaden kan fura ti bana wuli Ala yɛrɛ de bɛ bana wuli ka bɔ maa kan. Furu maa ti furu di yɛrɛ ma Ala de b'a di. Den maa ti den di yɛrɛ ma Ala de b'a di. Mais munna mɔgɔw b'a fɔ ko nin fura in de kɛra sababu ye ka ne kɛ ka den sɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko den fura baara. E tɛ ka furu sɔrɔ i ka furu ko gɛlɛyala kosɛbɛ i ye kɔrɔ ni kilebi ni bani ni baba boli i ma furu sɔrɔ cogoya si la i sera dɔ fɛ yen a ye Ala deli k'i ye furu sɔrɔ o bɛ wele cogo di baara min y'a to i ye furu sɔrɔ i b'o wele de ko furuko baara. E ye kɔrɔ ni kilebi ni bani ni baba boli i ka denko la i ma den sɔrɔ baara min kɛra sababu ye e ye den sɔrɔ o bɛ wele cogo di denko baara. Nafolo e ti 10,000 20,000 sɔrɔ i yɛrɛ ye k'a bila dɔ ye Ala deli kɛ e ye o Ala deli in kɔfɛ e nana sɔrɔ kɛ ka miliyɔn fara ɲɔgɔn kan ka se 5,000,000 miliyɔn 10 20 30 fo ka se miliyɔn kɛmɛtigi ka kɛ miliyardɛri ka kɛ miliyɔnɛri Ala deli min y'o kɛ e ye o Ala deli in bɛ wele cogo di nafolo ko baara ani Ala deli in yɛrɛ de bɛ nafolo fɔɔnɔ ka di ma o ti kelen ye walima morikɛ yɛrɛ de so dɔ de b'a bolo usine de b'o kɔnɔ o bɛ nafolo dilan o ti kelen ye mais dalilu min bɛ yen n'o dalilu de bɛ kɛ sababu ye k'e sɔn i ka ɲinifɛn na n'o ye Ala yɛrɛ ka layidu ye a ye n wele aw ka hamu na n b'aw jaabi donc nafolo baara ye tiɲɛ ye bile hakidu ni e maa min t'a dɔn i ka dɔnni b'i labɔ i bɛ wuli ka se cɛkɔrɔbaw ma ye u ka segin k'i kalan kura ye i ka dɔnni sɔrɔ mais nafolo baara ti tiɲɛ o ti tiɲɛ nafolo baara ka nafolo labɔ ka da adamadenw ma an b'o de contre la sabula an yɛrɛ b'a dɔn o ti tiɲɛ o ko kuntan ka ca quoi a ɲumanw bɛ yen mais a man ca o bɛ wele ko tabdili o tabdiliw bɛ yen hali an bɛ ka kuma cɛ 30 min kan cɛ 30 sow bɛ yen minnu bɛ tabdili kɛ mais an ti kuma olu kan olu bɛ yen a ɲuman man ca wa n'olu kɛla kɔlɔlɔ gɛlɛnw b'a la nka ka nafolo sɔrɔ k'a dun sabula Isaka ni ji jugu ni ji ɲuman yirali la k'e minɔgɔ b'e la e ɲɛ bɛ ji jugu la ɲɛ bɛ ji ɲuman na i bɛ jumɛn min Isaka n'a fɔra k'e mago bɛ nafolo la a fɔra nin bɛ se ka nafolo d'i ma i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sɔrɔ nin bɛ nafolo d'i ma e dan ye diɲɛ lahara t'i ye i bɛ diɲɛ lahara t'i ye min na i bɛ jɔ o kɔ lahara b'i ye min na i bɛ o sira taama nafa b'o de la o bɛ diɲɛ ani lahara d'i ma alhamdulilayi cɛ 30 so 13 ale bɛ nafolo fin dɔrɔn de kama maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ da ɲɔgɔn kan fo ka tila ka kule yala ni Ala deli nin tɛna dɔ tigɛ ka bɔ ne si la wa cɛ 30 so 13 bɛ yen olu de kama cɛ 30 so 14 o bɛ ka maa ka du basigi walima ka dugu basigi walima ka jamana basigi walima e yɛrɛ bɛ ko dɔ nɔfɛ i sigiyɔrɔ la ka se k'o ko in d'i ma i k'i to i sigiyɔrɔ la mɔgɔ caman b'ale dagaw de labɛn ka don u ka du kɔnɔ n'a donn'u ka du kɔnɔ o tɛ kolu dayirimɛ na o tɛ i t'a mɛn k'a fɔ ko mankan b'u ka du kɔnɔ kuma bɛɛ e bɛ taa sɔrɔ u ka du bɛn b'a kɔnɔna na o ye cɛ 30 so 14 ye Isaka i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen 100,000 kungo t'a sanyana miliyɔn kungo t'a sanyana mais ale bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ yɛrɛ de ka bɔ ale kalama k'a fɔ k'ale bɛ yen o ye cɛ 30 so 15 de
maa min b'i fɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ale bɛ balolen a kɛ k'e banna ye a ka kɛ sɔrɔbatigi a ka ko bɛɛ ka dayɛlɛ a ka ko ale mago bɛ da o da la k'olu ka yɛlɛ o bɛɛ ka yɛlɛ cɛ bi saba so 15nan bɛ yen o de kama cɛ bi saba so 16nan o de ye cɛ 45 ye o tɛ 30 ye bilen o la kafiri so o ye 22 ye silamɛ so o ye 23 ye 23 n'i y'o fara 22 kan o bɛ 45 di o 45 in o de bɛ wele ko cɛ bi saba so 16nan o de ye cɛ bi saba yɛrɛ sokala ye e bɛ fɛ sisan ka ko dɔ kɛ sisan i tɛ fɛ ka sini ma kɔnɔna i bɛ fɛ k'a kɛ bi yɛrɛ de ale de bɛ yen o kama e bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ sisan i bɛ fɛ nin ko in ka woloma sisan tile 7 kɔnɔ walima ni mɔgɔ ko k'a bɛ nin ko kɛ sisan a bɛ se ka san 1 k'a nɔfɛ mais e bɛ fɛ k'a woloma tile 7 kɔnɔ sisan ou bien tile 3 kɔnɔ sisan ale bɛ o de kama ka ko dɔ karaba ka kɛ e sago ye sisan ka muso karaba sisan ka k'i sago ye parce que cɛ bi saba dolo ko tɛ cɛ bi saba ka lahalaya la k'a fɔ ko dolo ye ji ye fiɲɛ do bɔgɔ do tasuma do ko cɛ bi saba n'a dɔ ti bɛn o tɛ yen cɛ bi saba baara cogo de b'a la parce que maa dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'i ye cɛ bi saba baara ni gileki bɔla ye a b'olu minɛ mais dɔw bɛ yen n'i y'a baara ni gileki bɔla ye a t'olu minɛ dɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ k'olu sɔrɔ i b'a baara ni pointi de pour que a ka se k'olu minɛ dɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ka cɛ bi saba kɛ k'olu minɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ k'olu minɛ ni jiri fu de ye walima ni e bɛ fɛ k'u sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni koroba bɔlɔ donc o la n'e bɛ fɛ ka maa min karaba walima e bɛ fɛ ka ala deli min kɛ sisan jiri min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'i bɛ fɛ ka taa kɛ kungo kɔnɔ de e tɛ fɛ ka wurudi kɛ a la jiri min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i b'o jiri in de ta o de bɔlɔ bɛ bɔ i bɛ cɛ bi saba sow faga n'o de ye kelen o ye minnu b'a faga ka nin fiyɛ a la a bɛ se ka faga ni kuranɛ suran ye suran min ni e ka laɲini bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ani so ka laɲini bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka faga ni kirisi ye kirisi min ni e ka laɲini bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ani so ka laɲini bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka faga ni kolojan dɔ ye tɔlisamu dɔ tɔlisamu ye jumɛn ye e mago bɛ ala tɔgɔ dɔ ko tɔlisamu ta k'o kɛ ka cɛ bi saba faga walima ala tɔgɔ dɔ ko tɔlisamu ta tɔlisamu ye jumɛn ye a bɛ wele de ko kolojan an ka bamanankan na an b'a wele ko kolojan i bɛ taa sɔrɔ ala tɔgɔ ale n'a jinɛ tɔgɔ n'a wurahaniya tɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko kolojan i bɛ taa sɔrɔ ale kɛko kelen a bɛ taa bɛn i n'a fɔ latifu ka kolojan dɔ bɛ yen o bɛ taa bɛn latifu ba ale kɛko kelen dɔrɔn min bɛ latifu 10641 ale fɔko kelen dɔrɔn min bɛn o ma donc o fanga n'o puissance k'o ɲɔgɔnna don cɛ bi saba la e ka laɲini dɔ kama o bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛsin bɛ kɛ jumɛn ma ni maa dɔ nana e ma sisan a bɛna na dɛsɛ de k'a da a dɛsɛlen don k'a da e yɛrɛ y'a ye sisan nin tigi bɛna sa de k'a ka saya bɔ a ma sisan o bɛ kɛ n cɛ bi saba so 16nan de n'a sɔrɔ ni ala ta tɛ ko mɔgɔ dɔ de ta don walima jinɛ dɔ de nɔ don o yɔrɔ bɛɛ o bɛ bɔ a ma cɛ bi saba so 16nan dɔ ka na fɔ e ɲɛna sisan ko bɔn ko ne filɛ nin ye nin yɔrɔ in na n dontɔ de filɛ kaso kɔnɔ sisan yɛlɛma cogo foyi t'a la a tɔ ye ɛri 3 ye n'a tɔ kɔni ye ɛri 3 ye i nana fɔ ne ɲɛna nin ko in sina kun bɛ ne k'a tɔ ye ɛri 3 de ye Isaka fo ni ala ye ne janfa n'o tɛ o kɛ man di dɛ o kɛ man di bilen a bɛ se ka cun ne kan ka kɛ mais ɛri 3 n'o b'i na cɛ a kɛ man di bilen basi t'a la e na ala ka jɛ Buwa Samake i ka nin walawalali diyara n ye kosɛbɛ foli ni tani an b'a di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an su émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ an mɛnna nin ye san 2 ni kɔ ye an bɛ émission na nka mɔgɔ ka don cɛ bi saba kɔnɔ ta fo k'a fɔ ko so 16 don ne bɛ kuma de ko mɛn fɔlɔ ni Buwa Samake ka nin kuma tɛ donc maa dɔn ne ni ɲɔgɔnna caman mɔgɔ mɔgɔ bɛ Buwa Samake ka téléphone numéro la n y'a dɔn a bɛ vidéo duguma numéro 2 filɛ nin n'a y'a 2 fɛn fɛn wele n'a m'a sɔrɔ a b'a ka kalandenw sɔrɔ o de y'a ka téléphone numéro ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw ni kalandenw ni filɛbagaw Buwa Samake an bɛna émission an bɛna halisa yani an ka don ɲininkali filanan kɔnɔ cɛ bi saba ko la i da sera fɛn dɔ ma ko cɛ bi saba gogoro ne dɔnbaga dɔ bɛ yen colonel gogoro kolon dama m'ale bolo a bɛ gogoro 40 bɔ fo ka na se a ka ne ɲininka ko gogoro ko tɛ tiɲɛ ye ko ne ka n donni jigin a la yala Buwa Samake i bɛ se ka mun de fɔ an ye cɛ bi saba gogoro an kɔni cɛ bi saba dama bɛ
ko karabalenw kɛ an kɔni b'o kalama wala mais a gogoro ko yala i bɛ se ka mun fɔ a kan ani a bɛ sɔrɔ lahala jumɛn la alhamdulillah Isaka i bɔla ka min fɔ sisan kuma in ye tiɲɛ de mais an bɛ fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw ye baara si tɛ yen bi min kɛbaga ɲuman ti ka dɔgɔya Isaka yɛrɛ bɛ baara min na n'o ye média ye a ɲuman man ca ne yɛrɛ bɛ baara min na n'o ye dɔnni ye a ɲuman man ca n'i ka bolimafɛn tiɲɛna bi i bɛ jɔrɔ i b'a fɔ ko n bɛna taa di mécanicien ɲuman jumɛn ma walayi b'a fɔ o ye Ala ka layidu dɔ de ye diɲɛ yɛrɛ kan nin waati in na Ala ko ni diɲɛ laban bɛ surunya ko fɛn bɛɛ lajɛlen ɲuman bɛ dɔgɔya mais ni ɲuman banna don min na ale ka dugukolo a b'a meleke ka jɔ donc o la gogoro dilan cogo de b'a la gogoro dilan don de b'a la sabula karabali kɛ don de bɛ karabali dilanni na pour que ka se ka maa dɔ karaba ka don i ɲɛnada fɛ don de b'a la karabali dilan don de b'a la dilan don in fana kɔnɔ waati dɔ de bɛ a mago b'o waati in de la n'a ma dilan ka bɛn waati ma a ti jaabi a bɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ ko nafolo jiginna ka bɛn tarata ma tarata don dɔw bɛ yen ni ye tile kɔnɔna waati dɔw bɛ yen ni ye maa ma ka nafolo ko baara kɛ o waati a ti ɲa k'a sɔrɔ nafolo dun jiginna ka bɛn tarata ma Isaka ni i ko k'i mago bɛ gogoro la an ka cɛ 30 gogoro in an b'a dilan cogoya min na karabali yɛrɛ kan ka kɛ don min na an b'a ta n'o ye o kɔfɛ dolo kelen kan ka karaba ni gindo min ye o b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ sisan cɛ 30 bɛ baara kɛ ni jiri de dolo kelen ka karabali jiri o bɛ kɛ ka gogoro in wusu o tɛmɛnen kɔfɛ karabali minnu bɛ yen n'olu gindow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn na an b'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan cɛ 30 yɛrɛ so 7nan in na i n'a fɔ Faboyita nasira dɔ bɛ yen an b'o fara a kan Samadu nasira dɔ bɛ yen n'o ye Kuluhalaw karabali nasira dɔ ye n'i y'ale kɛ maa b'i ko d'i ma ka tila k'a yɛrɛ ɲininka ko mun na n ye nin kɛ est ce que ne de y'a kɛ wa dɔnnibaw ɲɛ bɛ na nin waati in na sisan Kuluhalaw sirili dɔ bɛ yen n'i y'a kɛ i bɛ don bitigitigi fɛ i b'a fɔ ko mago bɛ na nin ta ka ja a b'a ta ka d'i ma n'a y'a d'i ma e bɔlen kɔfɛ a b'a yɛrɛ ɲininka est ce que ne y'a di nin ma est ce que n y'a di yan est ce que n m'a di yan est ce que n y'a di yan a laban b'a fɔ n m'a kɛ a bɛ ɲinɛ a kɔ o gindo in bi fara a kan sabula mɔgɔ caman bɛ dɔnni fɛn kelen dɔrɔn de ta dɔrɔn k'a ta k'a baara e bɛ o min ta k'a baara i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka baara mɔgɔ min tɔgɔ la n'o tigi tanganen don o kama i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ gogoro sɔgɔ o tɔgɔ la dɔrɔn a bɛ sauter i bɛ taa sɔrɔ olu labɛnnen don o kama quoi olu yɛrɛ b'a dɔn olu ye mɔgɔ qualité awɔ n'i ye gogoro sɔgɔ o kama dɔrɔn a bɛ sauter mais dilan cogo de b'o gogoro fana na dɔ nana ne ma don na ko ne ma ko ale ka jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen ale ka chef de don a ka patron ko libanais de don ko ale ye gogoro caman k'a tɔgɔ la a ma ɲa ne ko cɛ 30 gogoro bɛ ne bolo n'a ta a y'a laadafɛnw bɔ an y'a labɛn k'a d'a ma Isaka an y'a labɛn k'a d'a ma a ko gogoro bɛ yen n'ale y'o sɔgɔ cɛ tɔgɔ la n'ale sera cɛ b'a fɔ a ɲɛna i ye min kɛ a ma ɲa quoi parce que ale b'a sɔgɔ dɔrɔn a bɛ sauter a bɛ tila k'a fɔ a ye i ye min kɛ a ma ɲa mais a ye ne ta in sɔgɔ don min na a taara min ɲini a fɛ a y'o d'a ma a m'a dɔn fɛnɛ ko fɛn kɛra a tɔgɔ la dolo minnu bɛ yen n'o olu bɛ fiɲɛ na n'i bɛ fɛ k'olu karaba sisan ne bɛ k'o kɛ waati min na i bɛ fiɲɛ tigɛ i yɛrɛ la dɔnni kɔnɔko ka ca dɔnni kɔnɔko ka ca Isaka n'i ye fiɲɛ tigɛ i yɛrɛ la ka sɔrɔ ka a baara kɛ ni a ko kɛra ka ɲɛsin a tigi ma a bɛ kɛ i n'a fɔ a tigi hinɛkiriden minɛna n'ale yɛrɛ m'a ko kɛ a ti lafiya dolo kelen bɛɛ n'a minɛ cogo de don n'i bɛna n'a baara kɛ i kan ka ko dɔ de kɛ o de y'a to n ye fiɲɛ ta dɔrɔn ka kɔmɔ ka jɔ
na ala ka jɛ comme maa caman fɛnɛ bɛ dɔnnibaaw ka kumaw de lajɛ ka tila ka o fɛnɛ ta ka t'u yɛrɛ kɛ dɔnnibaa ye ka mɔgɔw mago sa o de y'a to an bɛ kuma fɔ k'a tɔ to na ala sɔnna. Buwa Samake an bɛ foli tɔni di halisa Actuel Media kɔnɔna la waati bɛɛ n'a mago jɔ i la donc i fɛ yen walima kungo kɔnɔ an bɛ sɔrɔ yen nɔ donc a diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ bila an ka bila la an bɛ foli di filɛbagaw ni kanubagaw ma halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔna la Buwa Samake ka bɔ Keleya donc an bɛ ale de fɛ yen bi diɲɛtigi don mori don laturu masa don Buwa yanni émission ka janya an da bɛna se yɔrɔ dɔ ma mɔgɔw kamana gannen don parce que u mana dɔnnibaga sɛgɛrɛ cogo o cogo kungo la o b'a sɔrɔ kungo in tɛ ɲɛnabɔ mɔgɔw b'a fɔ ko jinɛ b'u nɔfɛ a musoko baaraw la i bɛ muso dabali ka dɛsɛ a t'a minɛ a garisɛgɛ ko la i bɛ nafolo baara kɛ a dɛsɛ a tɛ ɲa fɛn caman caman Buwa Samake fɛn dɔ de b'o bali i k'i da don o la dɔɔni ka mɔgɔw bɔ kun fana. Alhamdulillah Isaka i bɛna maa caman ŋɔni sama ka bɔ maa caman de sen na sisan parce que mun yɛrɛ kɛlen bɛ sababu ye bi ni mɔgɔw yɛrɛ minnu b'aw sen n'u b'a fɔ est-ce que dɔnniko yɛrɛ ye tiɲɛ ye dɔ wɛrɛ tɛ a fɔra karisa bɛ se sera ye a fɔra karisa bɛ se i sera ye a fɔra karisa bɛ se sera ye i sera bɛɛ fɛ yen ou bien i sera presque bɛɛ fɛ yen mais e bɛ ka se mago minnu dilanni kama mago ninnu tɛ ka se ka dilan mun bɛ yen o la Isaka fɛn 4 duurunan b'a la o de bɛ se ka kɛ sababu ye maa yɛrɛ ka ala deli bi ti jaabi bolo fiyewu o le k'a ka kɛ ɲuman a bɛ kɛ degun ye ka ɲɛsin ma fɛn fɔlɔ fɔlɔ o ye juguya fin min maa min kɔ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'o ye dabali kɛlen bɛ ka jɔ e n'i ka ɲɛnɛmaya sɔrɔ cɛ a kɛlen bɛ ka jɔ e n'i ka ɲɛnɛmaya hɛrɛ cɛ ne bɛ muso de ɲinina muso ye hɛrɛ ye ne bɛ den de ɲinina den ye hɛrɛ ye ne bɛ baara de ɲinina baara ye hɛrɛ e bɛ fɛn fɛn ɲinina n'o ye hɛrɛ ale jɔlen n'o ye e n'o bɛɛ cɛ n'i ye ala deli kɛ ka ala ka samari kɛ ka ɲɛsin ma o tɛ se ka jaabi k'ale to yen f'ale ka bɔ yen o dabali in dun wuli cogo dɔnnen tɛ bɛɛ fɛ sabula dɔnniba caman b'a fɔ n bɛ dabali wuli ka bɔ mɔgɔw kan ka sɔrɔ dabali b'o yɛrɛ kan munna dabali tɛ wuli ni furalakoli gansan ye dabali bɛ wuli de n'a sɔrɔ dɔnniba yɛrɛ ni danfɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye Nigérianw ka film lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ni maa dɔ bɛ yen ni juguya kɛra ka ɲɛsin a ma ka dabali bilala k'a ka ko bɛɛ cɛ ni somakɛ nana n'a ye dabali fɛn dɔ k'a la pour que ja in ka bɔ i bɛ ja bɔtɔ a farikolo la ni ja bɔla a farikolo la i bɛ n'a ye a b'a fɔ ko taakungo kɔnɔ nin yɔrɔ sina in na fɛn dɔ donnen bɛ i b'a bɔ i bɛ nin k'a la a bɛ tiɲɛ o bɛ yira mɔgɔw la cogoya min na image la dɛ dabali kan ka tiɲɛ nin tiɲɛ cogo yɛrɛ yɛrɛ de la sabula dabali bɛ kɛ fɛn kurukutu de la a tɛ don i fari la ale ja de bɛ don i farikolo la n'a ja don i farikolo la fura bɛ jɛni de wuli ka bɔ yen o de b'a to fura ko waati ni fura ka ɲi tile dama dama tile 15 tile 20 i b'o kɛ lafiya la gɛlɛya bɛ se ka n'i ka da kɔngɔ tuguni sabula dabali in yɛrɛ de ma tiɲɛ i y'a gɛn waati voilà mais ni danfɛntigi dɔ n'a a tigi de ye baara i y'a ka baara kɛ o danfɛntigi nin de bɛ se ka jinɛ dɔw bila ka taa dabalifɛn in bɔ k'a tiɲɛ ale ka fura kolen kɔfɛ i b'a ye a tigi bɛ lafiya wa a ka lafiya bɛ kɛ kuntagalajan ye o tɛmɛnen kɔfɛ bangedon labɛnbaliya parce que bangedon labɛnbaliya e maa min ka bangedon ma labɛn a bɛ na ni fɛn damadama ye maa kan parce que don kelen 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 bɛ ka suran 5 ta ma kuranɛ kɔnɔ maa ka ɲɛnamaya dilanni kama ka siri wuli ka bɔ i kan ka banamisɛnninw bɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ka gɛrɛsɛgɛ bulonna dayɛlɛ k'i ka nafolo bulonna dayɛlɛ k'i tanga ka bɔ ala ka danfɛn jugu tɔɔrɔ ma e maa min ka bangedon labɛn ma kɛ e bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲini na den gɛrɛsɛgɛ muso ye gɛrɛsɛgɛ baara ye gɛrɛsɛgɛ papiye ye gɛrɛsɛgɛ fɛn bɛɛ ye gɛrɛsɛgɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i b'a sɔrɔ o bɛɛ b'i wele ko gɛrɛsɛgɛ e bɛ k'o ɲini e tɛ k'o sɔrɔ e ka gɛrɛsɛgɛ bulonna ma dayɛlɛ e bɛ se k'o sɔrɔ cogo di nafolo bulonna ma dayɛlɛ e ko k'e ka kɛ nafolofin tigi ye e bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo di e ma tanga ka bɔ ala ka danfɛn jugu tɔɔrɔ ma e mana ko kɛ dɔ ka juguya bɛna bila o ko la k'o kora cɛ e bɛ lafiya cogo di donc bangedon labɛn wajibi ye maa ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'ale ma kɛ i ka ko jaabi ma nɔgɔn n'i ka dolo datugulen don ni ala wele kɛlɛ i t'i lafiya parce que ala wele bɛ don dolo de la ka se k'e ka ɲinifɛn sama ka ɲɛsin e ma mais ni e ka dolo datugulen don i bɛ taa sɔrɔ i b'i sigi k'i yɛrɛ ye degun ni tɔɔrɔ ni gɛlɛyaw dɔrɔn de kɔnɔ mais n'i ka degun i ka dolo lafiya la dɔrɔn i b'i sigi k'i yɛrɛ ye hɛrɛ ni kobaw de kɔnɔ donc o la ni maa min ka dolo datugulen don fana ala wele tɛ se ka jaabi i bolo fɛn min bɛ yen n'o kɛlen bɛ ka bɛɛ sɛgɛn nin waati in na
o ye jinɛ ko ye n'i ye ala wele kɛ cogo cogo a bɛ f'i ɲɛna ko jinɛ setanɛ jɔlen don i n'i ka nafolo baara cɛ walima i ka laɲini cɛ o la jinɛ dolo ye tasuma fiɲɛ ji bɔgɔ i n'a fɔ adamadenw dolo bi cogoya min na o la dolo kelen kelen n'a ka goyɛn ye jiri de don jinɛw fɛ yen n'i bɛ fɛ ka jinɛ dɔ gɛn ka mabɔ mɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ ale dolo lahalaya jiri min bɛ yen n'ale t'o fɛ n'o jiri de yera a tigi ka ko kɔnɔ ani maa min yɛrɛ nana ko ka jinɛ gɛn ka bɔ a ka ko kɔnɔ o yɛrɛ dolo o ka tangana jiri ye jiri jumɛn o jiri fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'e ka ala deli fara a kan ala deli min fana dolo n'olu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra a tigi la dɔrɔn a bɛ lafiya a ni bɛ lafiya degun min b'a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ o bɛ wele ka bɔ yen o ye jinɛ ko yɔrɔ ye fɛn duurunan min bɛ yen n'o bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn Isiyaka o ti dɔwɛrɛ ye Isiyaka maaw bɛ ka ko caman de jateminɛ ko caman bɛ ka kɛ mɔgɔ fɛ kunfɛ bi k'a daminɛ sɔgɔma ka taa se tile binni ma i bɛ taa sɔrɔ waati dɔw de bɛ yen o waati ninnu kɔnɔna na olu ye waati jugu ye o waati dɔw bɛ yen olu de ye waati ɲumanw ye munna tile jatela ni ɛri ye munna dɔgɔkun jatela ni tile ye munna kalo jatela ni dɔgɔkun ye munna san jatela ni kalo ye kun de bɛ ninnu na a tun bɛ se ka kɛ i ten k'a sɔrɔ a ma jate n'a ye mɛ ni ala y'a jate n'a ye kun dɔ de bɛ ala bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ an ye k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ ka taa se wulada ma fajiri seli kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ don dɔw kɔnɔ tile kɔnɔna na ɛri 3 ɛri 4 bɛ o kɔnɔna na i man k'i ka hɛrɛ ko si boloda wa i yɛrɛ man ka don ko foyi kɔnɔ i kan k'i tigɛ k'i mabɔ bɛɛ la e mana don ko kɔnɔ o waati i bɛ taa sɔrɔ man di la o ye dɔnni nasira min ye o de bɛ wele ko dɔribuli k'a ɲini k'a dɔn bi tile in kɔnɔ gɛlɛya jumɛn bɛ tile in kɔnɔ ka ɲɛsin ne ma tɔɔrɔ jumɛn bɛ tile in kɔnɔ ka ɲɛsin ne ma hɛrɛ jumɛnw b'a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka filɛli bɛ kɛ dɔnnibaa fɛ a bɛ ala deli kɛ sisan ko karisa kan ka kɛ nafolotigi de ye a b'a ka nafolo ko baara kɛ mɛ a bɛna ye nafolo baara in dogow jaabi la mɛ pour que a ka se ka nafolo in sɔrɔ peut-être fo san wɛrɛ san wɛrɛ kɔfɛ de a bɛ se k'a ka sɔrɔ kɛ mun bɛ na n'o ye dɔnnibaa la dɔnnibaa min tɛ dɔribuli dɔn n'i ye a tigi ka filɛli kɛ n'a yirala k'a fɔ a ka filɛli kɔnɔ a ka hɛrɛ bɛ san wɛrɛ de la e bɛ san wɛrɛ de dɔribu ka don ɲinan kɔnɔ parce que ale mago b'a la ɲinan de kalo 5 ale mago b'a la e b'a san wɛrɛ de dɔribu ka don ɲinan kɔnɔ walasa ale ka se k'a sɔrɔ Isiyaka i bɛ taa sɔrɔ waati dɔw b'a la n'i bɔra kɛnɛ ma o waati ninnu na i tɛ hɛrɛ foyi sɔrɔ mɔgɔ ko jate minɛ o yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i bɔra don dɔw waati dɔw la don dɔw kɔnɔna na i b'a sɔrɔ o waati na e tɛ bɛn ni bonya kuma ye i tɛ bɛn ni nafolo i tɛ bɛn ni gɛrɛsɛgɛ i tɛ bɛn ni foyi ye ni degun dɔrɔn tɛ o waati in de tun man ɲi e man ka bɔ o waati in na waati dɔw bɛ yen fɛnɛ n'i bɔr'o la hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya b'i kan so kɔnɔ mɛ n'i bɔr'o waati in na dɔrɔn i b'a ye i bɛ sɔrɔ kɛ Isiyaka i b'a jate minɛ fɛnɛ dɔw bɛ yen u bɛ nafolo baara de kɛ walima u bɛna gɛrɛsɛgɛ baara de kɛ walima u bɛ papiye ko baara kɛ walima u bɛ u ka hɛrɛ dɔ de ɲini ni baara kɛ u bɛ taa baara kɛ dɔnnibaa fɛ o le ke olu ka hɛrɛ in sɔrɔ u ka ko tɔ bɛɛ bɛ kɛ degun ni gɛlɛya de ye parce que dɔnnibaa ye baara kɛ ka bɛn ni waati min ye o waati in tɛ hɛrɛ da waati ye o waati nin ye degun waati de donc a bɛ minɛ ka t'o sira de fɛ mais n'a y'a baara kɛ ka bɛn ni hɛrɛ waati ye laɲini bɛ sabati n'i ka nafolo tiɲɛna ka bɛn ni waati dɔ ye n'i ma bɛn ni dɔribu dɔnbaga ŋanɛ ye Isiyaka i tɛ se ka kɛ nafolotigi ye bilen n ye misi faga n ye ɲaamɛ faga n ye saga faga n ye ba faga n ye sɛ faga n ye kami faga o to e kɛ nafolotigi ye fo e ka nafolo tiɲɛna ka bɛn waati min ma mɔgɔ de ka sɔrɔ min bɛ dɔribu kɛ k'a ɲini ka dɔn mun de na nin ka nafolo in tiɲɛna a tiɲɛna ka bɛn waati min ma o waati in tun bɛ cogo di mun de b'o la dolo jumɛn tun bɛ ka marali kɛ o waati walima buruju jumɛn tun bɛ ka marali kɛ o waati o buruju in ka lahalaya ye jumɛn n'o ye ni degun sina mana bɔ maa min ka ko kɔnɔ a kan ka dilan cogo jumɛn na ni o dilan cogo la i b'a ye dɔnni n'i ye ala wele associé o la dɔrɔn o tigi b'a fɔ bip a ka ko mɛnɛna mais ni e ma ka dɔribu a ka nafolo tiɲɛ waati dɔribu ɲini ka dɔn i n'a fɔ dɔw fana bɛ yen o ka furu salen don muso ban'u la u ye san 3 san 4 u bɛ ala deli la fan bɛɛ u bɛ mori baara la u bɛ soma baara la fan bɛɛ
mais muso tɛ ka segin ka na ni furu sara ka bɛn ni waati dɔw ye ni dɔrɔbu dɔnnangana tɛ o furu in tɛ se ka segin ka siri bilen waati dɔw bɛ yen kana to mankan ka don i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni mankan donna i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a cɛ bi fara o waati na pewu fo ni dɔrɔbu dɔnnangana bɛnna o de bɛ se ka ko in na segin a cogoya la o de bɛ se ka ɲini ka dɔn munna nin waati in na nin degun tun bɛ yen nin degun in ju ye nin de ye degun in kan ka wuli ka bɔ yen cogo di o bɛ sɔrɔ ka don n'o sira ye k'o wuli ka bɔ yen o la maa ni mana da diɲɛlatigɛ ko o ko k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ fo n'o y'a sɔrɔ i bɛnna ni maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ dɔrɔbu dɔn i bɛ taa sɔrɔ 100 sara la dɔnnibaa min bɛ dɔrɔbu dɔn maa 100 nan'a fɛ yen ala bɛ kelen de kɛ k'a lajarabi k'a yira a la k'a fɔ ne de ye ala ye e ye jɔn de maa min bɛ dɔrɔbu dɔn ni baara mago 100 nana d'a ma ala bɛ kelen de kɛ k'a lajarabi a t'o jaabi sɔrɔ mɛ a tɔ 99 ala b'a bɛɛ jaabi a bolo parce que ale ti ka baara kɛ fiɲɛtɔ bere ye fiɲɛtɔ bere ye jumɛn ye i b'a kɛ tan i b'a ye dɔnnibaa dɔw bɛ yen n'u ye dugawu jaabi ko kuma kelen mɛn u tulo la ɲinɛ fo san wɛrɛ n'u y'a mɛn u tulo la nin kalo in na fo kalo wɛrɛ u t'a mɛn bilen munna parce que kalo waati min bɛ yen ala deli min kan ka k'a kɔnɔ o t'o dɔn kalo waati min bɛ yen nin ko sinɛ de kan ka k'a kɔnɔ o t'o dɔn i b'a jateminɛ i bɛ wuli sisan k'i bɛna taa dabalijugu kɛ dɔ de la e bɛ dabalijugu kɛ a tigi tɔ bɛ ji di de ka taa mun b'a kɛ e tɛ dabalijugu kɛ waati de dɔn n'i ye dabalijugu kɛ waati dɔ i b'a ye i bɛ lafiya o waati 3 bɛ yen an bɛɛ bɛ siran o ɲɛ an bɛɛ b'o kuma in mɛn o waati 3 ye jumɛn ye fitiri selifana ani fajiri fitiri n'i ye denmisɛnninw ye fitiri da fɛ u bɛ sunɔgɔ la i b'a fɔ k'a ka wuli n'i ye denmisɛnninw ye boliboli la fitiri da fɛ i b'a fɔ k'a ka fitiri da fɛ boli dabila k'a man ɲi mɛ a man ɲi a kɔrɔ ye jumɛn ye dɔnnibaa minnu bɛ yen n'u tulo bɛ na minnu bɛ dabalijugu kɛ ka adamaden dɔ ka ko lahalaya yɛlɛma ka na ni cɛnni sira ye a bɛɛ bɛ kɛ fitiri da waati de jinɛ kafiri minnu bɛ wuli n'a ye jinɛ kafiri ninnu ka teli ni u taatɔra mana bɛn ni fɛn fɛn n'o t'u ɲɛna ko ye u bɛ ko dɔ k'o la ka tɛmɛ o de b'a to a bɛ fɔ fitiri ka sɔrɔ bɛɛ mafalen don bɛɛ masigilen don o tɛmɛnen kɔfɛ seli fana ni dabalijugu in taara n'a m'a tigi sɔrɔ a bɛ jɔ k'a makɔnɔ seli fana a bɛ segin ka don a tigi ɲini ka se k'a tigi sɔrɔ ka don a la n'a m'a lasɔrɔ a bɛ segin ka fajiri bɛlɛ mɛ e bɛ fɛ ka maa dɔ ka ɲɛnɛmaya dayɛlɛ i bɛ fɛ k'a ka sɔrɔ dayɛlɛ i bɛ fɛ k'a ka ko bɛɛ dilan i bɛ fajiri de bɛlɛ dɔnnibaaw bɛ dɔ faamu yɔrɔ la i bɛ fajiri de bɛlɛ ne ye fajiri sɔrɔ waati min b'a kɔnɔ sa a kan ka kɛ fajiri waati min na sa ni nana an b'i bilasira o waati n'i y'o a baara kɛ o waati in na i se ka n'a sɔrɔ ni mago 10 de b'i bolo o yɔrɔ in na ala bɛ mago 1 de minɛ i la n'o tɛ tɔ 9 ye a b'a d'i ma n'ale kamana gannen don a ka ɲɛnɛmaya ko bɛɛ la a bɛ fɛ ka bɔ a ka ko bɛɛ kɔnɔ a ko n ye kɔrɔn boli n ye tilebi boli ne yɛrɛ de ka ko foyi ti ɲɛ n bolo a tigi ka waati bɛlɛn seli fana seli fana waati dɔ bɛ yen cɔcɔcɔcɔcɔ o waati in ɲini k'o sɔrɔ ba i ka baara k'a ye n'i y'o k'a ye dɔrɔn i b'a ye a tigi ka ko bɛ dayɛlɛ a bɛ lafiya a ka ko bɛ basigi a cogoya la o la dɔnnibaaw kɔrɔtɔlen don ka kuma Isaka ne yɛrɛ ka kalanden kɔrɔ dɔ bɛ yen n y'a ye n tɛna a tɔgɔ fɔ réseau sanfɛ mais a danna kalo 5 jate a danna o de ma ne bolo kalandenya la kalo 5 a 6nan ma dafa k'a to yen mais ne ɲɛ b'a la réseau sanfɛ bi a bɛ k'a yɛrɛ wele dɔnnibaga ba k'a sɔrɔ a ma dɔnni kalanyɔrɔ wɛrɛ bon o mɔgɔw ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen olu de bɛ ka mɔgɔw lagosi bi ne ye n fa den cɛman 7nan de ye min ye dɔnniba ye ne fa ye a fa fana den cɛman jolinan ye den cɛman 5nan min ye dɔnniba ye ale fana dɔgɔninw bɛ yen minnu sigilen don golo ka cɛman caman bi a kɔfɛ anw bɔnna fo ka taa se Jitu Musa ma a bɛɛ ye dɔnniba ye ka daminɛ Jitu Musa la ka yɛlɛ ka taa a bɛɛ ye dɔnniba ye dɔnni ye anw danbe de ye anw tɛ se ka kuma kɔnɔ ten n'an ka cɛkɔrɔba b'i lasigi a b'o de f'i ye Isaka Mali dugukolo sanfɛ ne fɔlɔ de ye n tɛgɛ da kuranɛ kan ka n kale Alahu Taala ɲɛkɔrɔ n y'a kɛ Tele Zahara la ale ni Sefula Media kan
ne fɔlɔ de tɛgɛ da kuranɛ kan kan kale Alahu Taala ɲɛkɔrɔ mi dɔnni baara in yɛrɛ ye cogoya min na tiɲɛ kan ma baara Ala ka jɔnw ye ten wa o ye layidu talen de ye ne yɛrɛ kun fɛ fo kaburu kɔnɔ sa ne bi dɔnni baara in yɛrɛ ye tiɲɛ kan cogoya min na n ti sɔn ka n yɛrɛ kun nɛgɛ ka janfa cogoya min na n ti Ala ka jɔnw nɛgɛ k'u janfa ten ne Ala sɔnna Bois Samakɛ an bɛ foli d'i ma walahi an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa banyɔrɔ la sinon Amadu n'an ye kuma to e dɔrɔn bolo bi dɔnni bonda minnu bɛ yen faso kɔnɔna la ani e yɛrɛ mun yɛrɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'i sigi a kan bi an b'a dɔn émission a tɛna ban nka fɛn banbali jate dɔn mɔgɔw b'a lajɛ n'u ka fɔlifɛnw de ye donc a ka an ka a tigɛ ka jatu jama la nka yan'an ka bɔ bon ne bɛ fɛ ka ɲininkali 2 tɛngu la i bolo falen don bagiw la i ma kuma o kan san o san fɛnɛ an bɛ aw ka ziyaraba dɔ ye i hakili la aw mɔkɛ walima aw fakɛ kaburu dɔrɔn aw ta ziyara kɛ i ma kuma o fɛnɛ kan bon ne bɛ fɛ i ka résumé dɔ k'olu kan minute 3 kɔnɔ wala minute 5 kɔnɔ ka a fɛnɛ mɔgɔw ma dɔw sigilen ɲɛ b'a la a b'u kɔnɔ donc kan bolo b'o kɔnɔ kan dɔɔni n'Ala sɔnna alhamdulillah an ma daminɛ an mɔkɛ ka ziyara la n'o ye Awomasa Samake Awomasa Samake ale de ye san 36 kɛ kalandenya na a ye san 2 kɛ Sɛgina Hamaoula kɔrɔ ka san 34 k'o kɛ Kanga Seguba kɔrɔ kalandenya la n'i ye 34 fara 2 kan o bɛ 36 di a y'o de kɛ kalandenya la dɔnni ɲini na Awomasa Kanga Seguba bi fatu waati min na n'a bi somayɛlɛma kɛ waati min na a ko ale Kanga Seguba bi dalu dɔn a bi dɔnni dɔn n'a bɛ se ka maa ka ɲɛnɛmaya falen walima a bɛ se ka ko dɔ lahalaya falen ko n'i ye cɛ 3 a y'o cɛ 3 min fɔ ko n'i y'o cɛ 3 dɔ la kelen sɔrɔ a ma se i ka s'ale Kanga Seguba fɛ a ma se i ka s'ale bɔnnaw fɛ a bɛɛ b'olu bolo Awomasa tun y'o cɛ 3 dɔ ye Awomasa in a yɛrɛ nalen ka na sigi golo kan a ma sɔn ka dɔnni baara mɔgɔ dɔ ye a y'i sigi k'a ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ kɛ a bɛ ka Ala wele a ko Ala ne b'a ɲini i fɛ i ka cɛw bɔ ne na denw bɔ ne na ka mɔdenw bɔ ne na ka kulomasamaw bɔ ne na ka bɔnnaw bɔ ne na minnu bɛ jɔ adamadenw jigiya kɔrɔ o bɛ kɛ dɔnni taba ye o bɛ maaw ta ka bɔ degun gɛlɛn kɔnɔ o bɛ maaw ka ɲɛnamayaw falen Ala m'o ɲini fɛ i k'o kɛ n ye a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ ka Ala wele ni nin dɔrɔn ni dalilu kankara ka ko ye n'a bɔra dɔ kaliwa la a b'o bila a bɛ dɔnni dɔ ye o de y'a to a den o den bɛ yen n'o kɛra dɔnni cɛŋana ye o bɛɛ kɛra tɔgɔtigiba ye bɛɛ bɛ Keleya Fajɛlaba tɔgɔ dɔn Keleya Fajɛla n'i y'a ɲininkali kɛ k'a daminɛ Jitumu ka taa fo Wasolon kɔnɔna na Bamakɔ yan n'i ye jeli ŋana caman ɲininka ko Keleya Fajɛla maa caman ye Keleya tɔgɔ dɔn ale sababu o ye ne fakɛ kɔrɔkɛ ye ka na se ne fakɛ yɛrɛ ma Muhamɛdi Samake o den cɛman 7 de ye ne ye min sigilen bɛ dɔnni kan a bɛɛ ye sɔrɔtigi a bɛɛ ka ɲɛnamaya dayɛlɛlen don a bɛɛ ka ko dilannen don wa a bɛɛ bɛ ka maaw ka ko dilan ne b'aw dɔn n kɔni t'aw bɛɛ dɔn mais n bɛ cɛ 2 dɔn donc o jate minɛ o cɛ joli donc a ka Ala wele dugawu jaabila a yɛrɛ fɔlɔ de ma sabula ko bɔnɔ ka bɔ a la minnu bɛ se ka jɔ adamadenw jigi kɔrɔ Ala sɔnna olu kɛra donc o la an fana b'o wale ɲuman dɔn nin k'a ye san o san ni Ala ka jɛ ni selidenni tɛmɛna san o san an bɛ taa ziyara kɛ ni Ala sɔnna ma san wɛrɛ ta la actuellement jaabi ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna o tɛmɛnen kɔfɛ min ye bagi ninnu ye minnu ɲininkali kɛ yanni i ka kuma bololabagi bilenmani hakili la mɔgɔ min bɛ an ka émission su a mɛnna an delila ka kuma don la kuluju la a ye nin bagi in layidu ta ne ye ko Maya ko n b'a d'i ma ko kalo 7 kɔnɔ n m'a fɔ i bɛ kɛ millionnaire n m'a fɔ i bɛ kɛ milliardaire mais i bɛ cogo min na i bɛ bɔ ten ne a kɛra en février 2021 ne n'a y'a sɔrɔ ne bɛ n cogo la ten bilen walima n tɛ n cogo la ne hakili la ne dɔnbagaw ani ne kɛrɛfɛmɔgɔw b'o dɔn ne bɛ se ka nin bagi in ka ɲumanya sereya parce que a ma fɔ n ye dɛ nin dira ne ma de halisa a bɛ n bolo parce que tana minnu fɔ a la bon a ta ko n tana tiɲɛna mais o y'a sɔrɔ déjà san 1 tɛmɛna ka ban n y'a bɔ k'a bila souvenir don donc o ye ne ka bonyamasegin ye ne bɛ se ka mun témoigner kɛnɛ in kan ne yɛrɛ halala i ye mun di ne ma n dɔnbagaw b'a ye n tigɛ la n Ala ka jɛ ale bagi ale ye salatu de ye salatu bagi de don salatul munajati bagi de y'ale ye
ale gino ye gino min ni o ye de Sheikh Ahmed Tijani yɛrɛ ka kasi n'ale dara ko kan ko o ko in lahalaya yɛlɛma ala yɛrɛ b'o yɛlɛma sabula kutubu tɛmɛna kira nana ka na kase di kutubu kelen ma kase jumɛn ni directeur ye fɛn signé a bɛ tila k'a ka kase k'a ka o ye engagement di n'o yera dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin directeur in ka ko de a yɛrɛ de sɔnna a yɛrɛ de ye n sɛbɛntiya mais signature mana ye a b'a fɔ k'a bɛ nin kalama mais ni kase kɛra dɔrɔn kɔrɔ b'a yɛrɛ kumakan bɛ nin kan nin kan ka kɛ de o kase in dɛ kira y'a di a ka kutubu bɛɛ ma Sheikh Ahmed Tijani ta ye salatul munajati de dɔnnibaaw ko ten ko k'i nɔrɔlen to a kalanni kan i tɛ fantanya ye a n'a kawati min na gindo baaralen ɲɔgɔn na o de ye nin k'i ka ɲɛnɛmaya dayɛlɛ k'i sɔrɔtiya k'i dawulatiya k'i daranjatiya a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin bagi in na nin bagi min filɛ ne da ma deli ka to yen na émission si la bɛɛ b'a ye ne tigɛ la n da ma deli ka to a la nin bagi bɛɛ bɛ ɲɛ ne tigɛ la de mais ne da ma deli ka to nin bagi in na fɔlɔ émission si la munna komi i ka kɔlɔsi sera a ma bagi in ne ye nin sɔrɔ cɛ min bolo nin cɛ in bi diɲɛ b'a dɔn wa diɲɛ kalifa yɔrɔ ye nin cɛ ye a ye gino in di ne ma ko buwa nin dilen kɔfɛ i ma samake n'i ye nin gino ye cɛ o cɛ bolo min ti ne ye na n bɛ taa n ba ɲininka n fa tɔgɔ la ni gino i t'a ye cɛ wɛrɛ bolo a ma bagi dilan ka di ne ma dɛ a y'a na gino de ta ka di ne ma miliyɔn caman na n y'a kunba yɛlɛma miliyɔn caman na a kun ma bɔ kɔni miliyɔn caman o bagi in n tɛna kuma a kan kosɛbɛ mais n bɛ maa 5 ta maa 5 bagi in kama ni minnu kɛra maa labɛnnen u bɛ fɛ ka da dɔɔni tiɲɛna maa 5 n b'o ta bagi in kama émission yɛrɛ bonya kosɔn n'o maa 5 in n'a baarala ka d'olu ma olu ka ɲɛnɛmaya mana falen siya kan u bɛ kuma i ye olu kumalen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma bagi in kan maa 5 n b'o ta u bɛ bagi in baara bɛ k'u ye ni bagi in baara kɛl'u ye ka d'u ma o maa 5 in kɔfɛ n'olu ye jaabi min di an bɛ kuma bagi in kan kura ye o la n bɛ sɔrɔ k'an da don a la k'a wala n'Ala sɔnna Buwa Samake ni jɔn kosɛbɛ an bɛ fo k'i tanu m'a dɔn a bagi mɔgɔ 5 ne bɛ sɔn ka kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye mais mɔgɔ bɛ bagi in na a bɛ sɔrɔ condition mun na n'a sɔrɔ Buwa Samake téléphone numéro 2 filɛ vidéo duguma n'a ye kelen na fɛn wele n'a ma sɔrɔ aw b'a kalanden sɔrɔ donc émission dɔnni kɛnɛ nin ye émission sera a kuncɛ yɔrɔ la n bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ bɛ kan suivre Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Keleya kɔnɔ Mali territoire fan bɛɛ fɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan Gabon dugukolo kan Libye dugukolo kan France États-Unis Chine Buwa Samake dɔnbagaw n'a kanubagaw bɛ diɲɛ fan o fan k'u bɛɛ ka foli bɛ émission kɔnɔ bɛɛ bonya b'a la Buwa n bɛ fɛ i ka dugawu kɛ an ka kɛnɛ wuli o kan ni ka jɛ alhamdulillah yani an ka dugawu kɛ an bɔla Côte d'Ivoire sisan an taalen Côte d'Ivoire mɔgɔ dɔw taara an ma olu tun b'an suivre Actuel Media kan an b'u fo kosɛbɛ i ka abonné fɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire an selen u taara bonya caman k'an ye donc an b'u fo kosɛbɛ geribukɛni bonyani n'a karamali la anw ɲɔgɔnna ni selen jamana kɔnɔ o jamanadenw k'u ka bonya t'u la ka taa anw bonya a diyara an ye kosɛbɛ alhamdulillah Isaka olu folen kɔfɛ an bɛna dugawu kɛ an b'a fɔ Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayidina Muhammad allazi tanahlu bil qadatan fariju bil kurab wa tugda bil jatun al biraga ibu wa sunul kawatin wa yustazgal kaman bi ajli karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin amin Allah ka hamu jana bi jay Mustafa an bɛ foli bɛɛ ma ni bɛ dansigi an ka bi émission na mɔgɔ min bɛ ka ɲininkali tɛnku karamɔgɔkɛ la o ye Isiyaka Mayiga ye mɔgɔ min bɛ technique na o Lasine Jara ani karamɔgɔkɛ ka page sanfɛ an hakili la vidéo in fana bilalen bɛ yen nɔ Lanzeni n'o y'a kalanden ye a bɛ ka vidéo in labɛn ka bila yen donc an bɛ foli bɛɛ ma mɔgɔ min bɛ k'an suivre maa ko aw dansɔgɔni ko wa fana aw kan bɛ IGTV Actuel Media sanfɛ merci.